An ka foli ani tanu o bɛ Actuel Media lajɛbaa jamakulu bɛɛ lajɛlen ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ye an ka dɔgɔkun kibaruya wagati selen bakuruba filɛ. Mali bolofililaw ka fédération ni ministre min ka baara ɲɛsinlen bɛ sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ ma ye ɲɔgɔn ye ni a tun bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw ka tagama kan min a bɛ wele nanzarakan na marche citoyen. A bɛ waati damadɔ bɔ Bamako dugu ka fara Mali marabolo caman kan. Tajiko kɛlen don gɛlɛya ye. Nin gɛlɛya in kɛlen don ka degun lase cakɛda sira caman ma. Bisimila ko kura an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min, Mali bolofililaw ka fédération ani ministre min ka baara ɲɛsinlen bɛ sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ ma ye ɲɔgɔn ye octobre kalo tile 3 san 2025. U ka ɲɔgɔn ye tun bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw ka taama na min bɛ wele nanzarakan na marche citoyenne ni o kɛra u fɛ sibiri don octobre kalo tile 4 direction du sport militaire kɔnɔ Bamako. Abdoulaye Maïga ni ale tun bɛ kɛnɛ kan an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlu na. Ka kɛ ni bɛɛ je farikolo ɲɛnajɛ ye o min bɛ wele ko marche citoyen o min labɛnna nin kalo in na a bonya taara k'a di farikolo ɲɛnajɛ bolofara dɔ ma n'a bɛ fɔ o ma ko pétanque. Jumadon octobre kalo tile 3 san 2025 fédération malienne de pétanque ale ni ministre min ka baara ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ma u ye ɲɔgɔn ye kɛ. Monsieur le ministre, la fédération a offert ça pour les camions. Ah bon? Vous êtes gâtés, hein? Marche citoyenne donna sibiri don octobre kalo tile 4 san 2025 sɔgɔma joona fɛ maa caman ani farikolo ɲɛnajɛkɛla caman de ye ɲɔgɔn sɔrɔ direction du sport militaire la walasa ka nin don la ɲɛnamaya bɛn hokumu kɔnɔna na. Kɛnɛ kun ka di wɛrɛ de kɛnɛ bɛɛ nisɔndiyalen don a la u y'a ɲɛfɔ an ye pétanque bɛ jouer cogo min na a n'a sariya minnu b'a la an ɲɛ b'a la parce que n'i bɛ sport ye yɔrɔ jan fɛ o n'i yɛrɛ b'a jouer o tɛ kelen ye donc an ye sariya ninnu an ye caman ba faamuya a la an ɲɛ b'a la ko précision b'a la discipline b'a la concentration b'a la donc a discipline vraiment nafaba de b'a la adamaden yɛrɛ ka côté la mais le fait que ni mɔgɔ bɛ sport fɛnɛ kɛ o bɛ mɔgɔ nisɔndiya. An ka marche in kɔnɔna la fɛnɛ yanni pétanque yɛrɛ baara kun ka daminɛ an ye marche kɛ hakili la marche yɛrɛ laɲini o ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u ka se ka u tinw ka don ɲɔgɔn na an ka se ka ɲɔgɔn dɔn donc a bɛ mɔgɔw bɔ i ka cadre formel la parce que caman bɛ yan nɔ a bɛ chef de service de ye u bɛ baara kɛyɔrɔ la mais le fait k'an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan na ni population u bɛ mɔgɔ don tin don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. An ka sɔgɔmada in na an nisɔndiyalen don tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiyalen don parce que nin événement in kɛra sababu ye an k'an ka discipline yɛrɛ mɔgɔw k'a lakodɔn parce que e ye mɔgɔ min tun bɛ yan a kun ka ca olu fana bɛ taa u bɛ taa ɲɛfɔ de donc a bɛ don da ni da la ka taa caman b'a mɛn a diyara an ye a bonyana ma an y'an ka discipline yira mɔgɔw la mɔgɔw y'a ye u y'a ye a bɛ jouer cogo min na a bɛ sɔrɔ cogo min na a bɛ jouer faamu ta an y'a ɲɛf'u ye règle ye min an y'a ɲɛf'u ye vraiment a diyara an ye an sewalen don. Pétanque ye farikolo ɲɛnajɛ ye min bɛ kɛ jamana bɛɛ la nka danfaraba de b'a ni farikolo ɲɛnajɛ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ n'a baara kɛcogoyaw ye. Marche citoyen don kɛra sababu ye fédération malienne de pétanque ma ka nin farikolo ɲɛnajɛ fɔ maaw ɲɛna ani a baaraw bɛ kɛ togoya min na. Bi fédération wɛrɛw nana ka pétanque accompagner a ka nin initiative la vraiment o ko ɲumanba de parce que fédération ni département ani comité an de kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa farikolo ɲɛnajɛ a ka se ka taa ɲɛ hakili la o baara in de bɛ sen na bi an bɛ fédération malienne de pétanque vraiment an b'u fo parce que bi na an y'a jateminɛ mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ jouer Mali tɔgɔ la dɔw ye coupe d'Afrique championnat africain kɛ dɔw ye championnat mondiaux kɛ donc hakili la o ye ko ɲumanba ye an bɛna ɲini fédération malienne de pétanque fɛ ka jateminɛ an bɛ se ka u dɛmɛ cogo min na walasa minnu bɛ a la k'a fɔ k'u cɛsirilen don pétanque kɔnɔna la an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na walasa u ka niveau ka yɛlɛ ka taa fɛ pour que don dɔ la an ka se ka championnat africain dɔ ta ani championnat mondial dɔ ta. Marche citoyen ye farikolo ɲɛnajɛ ye min bɛ labɛn kalo o kalo minisiriso fɛ min ka baara ɲɛsinnen don sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ ma. Nin kalo in ta n'a bonya taara k'a di fédération malienne de pétanque ma a kun bilala hukumu min kɔnɔna na o de ye maaw ka taama ɲɔgɔn fɛ bɛn hukumu kɔnɔna na ani ka bonyamasegin kɛ finitigilakaw ye. Nin tun ye Abdoulaye Maïga ka sɔrɔlu ye Mali bolofililaw ka fédération ka fasodenw ka tagama kan.
Ɲina kalanwuli bɛnna ni waati ye min ka gɛlɛn kosɛbɛ sɔrɔ ko ta fanfɛlaw la. Kalanden somɔgɔw ka fara kalanden mina feerebagaw kan b'a jira k'a fɔ ko nin wagati in ka gɛlɛn. Hali n'a y'a sɔrɔ dɔw b'u dahirimɛw sɔrɔ a la. Janko Sidibe ka wulikajɔ sababu la, an bɛ se ka ko caman dɔn nin ko in kan. Anw fɛ yan Mali la, ɲinan walata min daminɛna Octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 o okumu kɔnɔna la feerelikɛla caman bɛ yen minnu ka baara bɛnnen don walata minɛnw feereli ma. Olu bɛ k'u ka nisɔngoya yira ka da kan ko ɲinan san ka gɛlɛn kosɛbɛ ko sanni caman ma kɛ. O bɔlen kɔfɛ kalanden somɔgɔ dɔw fɛnɛ jɔrɔlen don u aminen don kosɛbɛ. Jikɔrɔni para sugu la feerelikɛla caman nisɔngoyalen don a kun bɛrɛbɛrɛ bɛ se ka kɛ ko sanni tɛ ka kɛ. Congé tala woni salo ne se ka fɔ salo congé tala sani yɛrɛ ka tɛmɛ ɲinanta kan. Ɲinanta ye an bɛ k'an débrouiller dɔɔni aw sanni sigili ye wa. Maa dɔw fɛnɛ ko ɲinan walanta nɔgɔyara olu ma ka tɛmɛ salon ta kan. Sani ɲinan kɔni a ka fisa dɔɔni. An bɛ se k'a fɔ ɲinanta ka fisa ni salon ta ye dɔɔni parce que ɲinan feere caman yɛrɛ de kɛra. Mɔgɔw bɛ ka chèque san minɛnw bɛ ka san minɛn yɛrɛ mun banna an taara dɔ wɛrɛ ye ta ka na bi. Maimuna Kamara ye kalanden somɔgɔ ye a bɛ feereli fɛnɛ kɛ a y'a jija togo suguya bɛɛ la walasa ka denw ka walanta minɛnw san hali ni wariko gɛlɛyalen bɛɛ. Vacances bilara kalo 3 de bɛ yanni an ka école ta préparé. An bɛ école ta préparé vacances bilalen ni ka denmisɛnninw bila ka feereli kɛ. U ye feere misɛnninw kɛ an ye wariw bila pɔsiniw na. École ta selen ka sɔrɔ école ta koronna ka sɔrɔ wari ma sɔrɔ an ye o pɔsiniw ci ka wari labɔ ka an ka école taga minɛnw san. Dukɔnɔlaw caman bɛ yen masaw kan ka togo sugu bɛɛ kɛ walasa ka denmisɛnninw ka walanta minɛnw san hali n'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ dugu la. N'an se ka di masaw ma u ka wuli ka sanni kɛ ka di u denw ma wa parce que den ka avenir t'a dɔn bi bi in na sɔnni k'i sigi k'a fɔ k'i tɛ nin san i tɛ nin san wuli ka dɔ san ka d'a ma wa i t'a dɔn sini bi bi in na sini ma i t'a dɔn a bɛna kɛ fɛn min. Ne bɛ ladilikan min fɔ denmansaw ɲɛna denmisɛnninw ye an ka siniɲɛsigi ye ni école bilara ka denmisɛnninw bila ka taa vacances la mɔgɔw bɛ denmisɛnninw bila ka taa vacances la o bɛ se ka kɛ mais denmisɛnninw bɛ se ka feere misɛnmaninw fana kɛ u musaka ɲini yanni école ka ta denmisɛnninw ni mansaw bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ yanni école ka ta denmisɛnninw ye siniɲɛsigi ye fo mɔgɔw ka denmisɛnninw mara ka ɲɛ ka denmansaw bɛ ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa k'u denw ka walanta minɛnw san nka o bɛɛ kɔfɛ denw jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye k'u masaw dusu suma. Comme vous avez dit, ça n'a toujours pas été facile. Mais avec la soutenance des parents et ne bɛ n bangebagaw fo u ka dɛmɛ na ka d'a kan ɲinɛ walanta bɛnna ni gɛlɛya ye nka o bɛɛ n'a ta an ye kalanminɛnw sɔrɔ ne bɛ min ɲini tɔɲɔgɔnw fɛ u k'u cɛsiri ka kalan kɛ walasa an masaw ka sɛgɛn kana kɛ fu ye. Je leur dirais juste d'améliorer et de prendre encore du courage, visionner loin, rêver loin, c'est-à-dire avoir des rêves, être ambitieux. Ɲina kalanta daminɛna ka sɔrɔ jamana bɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ ka da kan wari tɛ ka sɔrɔ nka o bɛɛ n'a ta kalanden masaw y'u jija togo suguya bɛɛ la k'u denw dɛmɛ walasa u bɛ se ka kɛ fɛn ye sini ma sinikɛnɛ ma. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min na nin waati na taji sɔrɔli kɔni gɛlɛyalen don fo ka taa se an ka marabolo caman ma ani an ka jamana faaba kɔlɔsiliw y'a jira k'a fɔ taji feere yɔrɔ dɔ datugulen don wa a sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ nin ko in kɔni kɛlen don ka maa caman ga i kamana na ni o dɔ bɛ tali kɛ taji feerebaw ani a sanbagaw la an ka ɲininikɛla Zɛnɛbu Geyi ye ɲinili dɔ kɛ nin ko in kan an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Jamana ɲɛmɔgɔ n'an m'a jateminɛ yala cɛ ɲinɛ dɔ bɛ sa dɛ wala. An bɛ wagati min na i ko sisan tajiko gɛlɛyalen don kosɛbɛ Mali kɔnɔ faba ka fara a dugu dɔw kan o ko in bɛ ka dɔ fara taji sɔngɔw kan kosɛbɛ Mali dugu dɔw la n'a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara sɔrɔko gɛlɛya kan mɔgɔ caman bolo ni taji gɛlɛya in kɔni kɛmɛ jɔyɔrɔna koba ye a feerebagaw n'a sanbagaw bolo. Tiɲɛ yɛrɛ la nin waati la essence ko gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ ka d'a kan an minnu bɛ essence fɛrɛ n'an bɛ k'an ka denbaya balo a la donc gɛlɛyaba de b'an kan a la n'an mago sera essence ma so an bɛ essence sɔrɔ essence de la mais essence tɛ ka sɔrɔ nka essence fɛrɛ ma bi fɔlɔ la an kun bɛ taa dɔrɔn an mago bɛ min na u b'a d'an ma an kɔrɔ la mais sisan hali détail la i t'a sɔrɔ n taara essence o b'a fɔ ko essence tɛ mais i b'a ye e bɛ taa mototigiw bɛ na u b'a k'u kun
mais e bidontigi u b'a fɔ k'a ten e kɔni bɛ labila k'a ten mais e yɛrɛ b'i jɔ k'a lajɛ i b'a ye u b'a fɛrɛ mais u b'a fɔ ko bidontigi ma k'a ten. Taji sɔrɔbaliya bɛ kɛ sababu ye maa minnu bɛ baara kɛ ni gurupu ye bɛɛ na diyagoya k'u ka baaraw jɔ sani u ka kuran sɔrɔ. Bon ne b'a gɛlɛyaba de sɔrɔ a la n'a fɔra ko kuran tigɛ daminɛna sisan kuran tɛ ka to yɔrɔ kelen sɔnni a bɛ tigɛ sɔnni a bɛ bon an yɛrɛ ka baara bɛɛ ye gurupu de ye sisan bon an bɛ taa essence ɲini yɔrɔ caman t'a sɔrɔ an bɛ deli ka taa yɔrɔ mun na an yɛlɛla yen bɛɛ la an m'a sɔrɔ bon an tilala ka segin ka taa yɔrɔ caman na an m'a sɔrɔ tiɲɛna gɛlɛya b'a la hali sisan an filɛ nin an ma baara kɛ fɔlɔ an sigilen bɛ ka kuran de makɔnɔ ni kuran tigɛla dɔrɔn baara bɛ jɔ a bɛɛ ye essence ko problème de ye ni essence bɛ hali ni kuran ma na an bɛ baara kɛ quoi mais n'a fɔra ko essence tɛ ka sɔrɔ a kɔni gɛlɛyala hali mototigiw caman bɛ ka jɔrɔ essence ko la essence tɛ ka sɔrɔ. Tajiko gɛlɛn tɛ a feerebagaw dɔrɔn degun nka jamanaden bɛɛ Jojo Kulibali n'ale ye jamanaden ye b'a ka gɛlɛyaw ɲɛfɔ an ye a ye min sɔrɔ a ka baara kɔnɔna na. Essence ko gɛlɛya bɛ yen dɛ halisa an tɛ ka se k'an ka minɛnw yɛrɛ livrer ka ɲɛ kunun an man ka se k'an ka minɛnw yɛrɛ livrer an ma essence sɔrɔ an ye minnu sɔrɔ an taara n'u ye Darabi la n segintɔ n ka essence banna n ma se ka essence sɔrɔ n ye moto kolonkolon ka bɔ yen fo yan n ma se ka essence sɔrɔ ne jɔra station na kɛ essence u tɛ ka sɔn k'a di k'a bannen don détail butelitigi ninnu olu dɔw yɛrɛ ka buteli tɛ yen yɛrɛ u kɛlen ka bɛɛ ta k'a ladon tellement essence tɛ yen nɔ depuis k'an bɔ ko kalama kɔni n ma deli ka nin gɛlɛya sugu sɔrɔ parce que yanni Darabi ka jan kolonkolon olu ma ne ba. Jamanadenw bɛ wele bila Mali faamaw ma u ka fɛɛrɛ tigɛ a waati la yaasa taji bɛ se ka sɔrɔ lafiya la. Bon ne kɔni bɛ welele kan min da dɔrɔn u k'a lajɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa an ka se ka essence sɔrɔ k'a fɛɛrɛ nɔgɔya la quoi parce que essence ko gɛlɛn a bɛ na ni fɛn caman de hali e min bɛ taa ci la de fait que dɔw b'a fara essence prix kan e bɛ taa minɛn min san dɔw bɛ fara o prix kan. an bɛ kuma an ka ɲɛmɔgɔ de fɛ dɛ n'u ma ɲɛ an ma de wala essence ko kɔni an tɛ se ka mun bɔ a kɔ yɛrɛ de u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ. Seereya caman kɔni y'a jira ko nin ko in bɛ tali kɛ banbagaciw ye bikani jugu minnu kɛ kɔsa in na ka ɲɛsin taji kamiyon ma minnu tun bɛ ka don jamana kɔnɔ bɛɛ kɔni ɲɛ bɛ faamaw de kan sisan walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni gɛlɛya in na min bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman nati jamana kɔnɔ. Nin tun ye Zɛnɛbu Geyi ka sɔrɔlenw ye taji ko gɛlɛya kan. Kolowari jamana bɛ k'a ka jamanakuntigi kalata labɛn jatigɛ kɔnɔna na o min kan ka kɛ octobre kalo tile 25 san 2025 o sababu la k'a daminɛ octobre kalo tile 5 la san 2025 finitigila ka 45 bɛna bila ka kɔlɔsiliw kɛ u ka dugu kɔnɔna na nin waleya kun de walasa ka jamana kɔnɔdenw lakana ka bɔ fanga sinamatɔw ka dankarili walew ma walawalali caman bɛ sɔrɔ Boubacar Moïda fɛ. Dɔgɔkun 3 ka kɔn jamanakuntigi kalata ɲɛ o min kan ka kɛ octobre kalo tile 25 san 2025 Côte d'Ivoire bɛ ka lakana bila kalata taabolo siratigɛ la. Conseil national de sécurité ye laseli kɛ ko polisiw gendarmes soldats olu ma 44 jamana fan bɛɛ la ka kɛ ni opération Espérance ye. Laɲini ye ka kalata taabolo bonya ni k'a sabati k'a sɔrɔ campagne officielle kan ka daminɛ octobre kalo tile 10 ani fanga ɲininaw kan ka bɛɛ ka taama dɔ labɛn octobre kalo tile 4 hali ni o y'a sɔrɔ dankari kɛn bɛ jamanadenw ka ɲɔgɔn ye la. Candidat duuru bɛ liste la i n'a fɔ président kɔrɔ Alassane Ouattara o ni président kɔrɔ muso Simone et Yvette Gbagbo. Faamaw bɛ joli ni bilali in na ka sababu kɛ kalata tɛmɛnenw kɛra kasaraba ye mɔgɔ 3,000 sara san 2010 ani mɔgɔ 85 ni kɔ sara san 2020 waati ni kojugu ninnu bɛ maaw kunkolo la hali bi Ivoire politique ɲɛmaaya ko la ɲininkali to min ye min ye wala Côte d'Ivoire jamana bɛ se ka kalata kɛ ka sɔrɔ kasara ma bɔ a la wa. Ayiwa nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲamadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Achama jabarani filɛbaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagati cogoya ye aw mana kɛ diɲɛ fan o fan an kɔni bɛ Mali kɔ kan ni aw bɛ fɛ k'an to yen nɔ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ walima farafinna jamana fɛn fɛn na a ka nɔgɔn kojugu a b'a ci taptapsɛni de fɛ a ka teli a ka nɔgɔn wa lakanani fana don ka segin k'a fɔ aw ɲɛna ni aw bɛ fɛ ka wari ci dɔrɔn a b'a ci ni an ka code promo ye ni o de ye AM 223 ye n bɛ segin a kan tuguni an ka code promo o de ye AM 223 ye ni a y'a ci o la dɔrɔn de 5 € à 10 € a b'o de sɔrɔ cadeau la fu ani falaki ayiwa an minnu bɛ Europe Amérique diɲɛ kɔkan jamana fɛn fɛn na aw ye taptapsɛni télécharger joona joona k'aw ka transfert bɛɛ lajɛlen kɛ a fɛ lafiya ni lakana ni basigi kɔnɔna la aw bɛ ka mun kɔnɔ.